Maaw bi ye talata ye uti kalo tile 17 san 2021 kosɛbɛ. Abdou Watara Ibrahim Diallo Thiou i ni sɔgɔma. hɛrɛ sira tɔɔrɔ si tɛ. alhamdulillah. Ala ka tile hɛrɛ ala k'o di ani silamɛw bɛɛ lajɛlen ma ɲɛ t'a lamɛlikɛ jɛkulu kɔnɔ. Amina yarabi. wa jɛkulu muso ni cɛ denmisɛnnin ni maakɔrɔba. kosɛbɛ. Ala ka garijɛgɛ ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma. Amina yarabi. An bɛ don kunnafoni kɔnɔ. kosɛbɛ. Kunnafoni sagalen jumɛn bɛ e bolo ni waati in na? Ibrahim Diallo Thiou kunnafoniya min bɛ ka da an lamɛnbaaw tulo kan n'i ko parti politique RPDM a bɛ hakili jigin Dr Cheikh Modibo Jara kosɛbɛ kosɛbɛ. Cheikh Modibo Jara ani jɛkulu dɔ ye sigi ka baro kɛ. Jɛkulu min bɛ tali kɛ finipasilaw olu ka lafasali tɔnba o min bɛ sigida 4nan na. O ni Cheikh Modibo Jara sigira ka baro kɛ. Ibrahim Diallo Thiou an bɛ se k'a fɔ nin ye a siɲɛ fɔlɔ ye Mali kɔnɔ politiki sira fɛ politiki tɔn maa ka wuli ka taa ɲɛsin finipasilaw ma. dugumamaw. Ibrahim Diallo Thiou maaw ɲinalen don finipasilaw kɔ dɛ. Kosɛbɛ. Ani tayiru ani bololabaarakɛlaw. kosɛbɛ. U mago bɛ burukɔnɔmɔgɔw de la, climatiseur bɛ minnu bolo. siga t'a la. Nin kɛnɛ kan parti politique RPDM a maa caman kun bɛ yen minnu bɔra fan caman na ka na nin baro in a yakubaya. Finipasilaw ka jɛkulu min bɛ sigida 4nan na a ɲɛma ni o ye Hama Hamidu Ture ale ka kɔrɔfɔw la a ko nin bonyana olu ma kosɛbɛ. A bonyana u hakili ma. N'a fɔra Cheikh Modibo Jara maaba o ka wuli ka a sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ kana olu finipasilaw lajɛ, kana sigi olu ka kuma n'olu ye olu hakilinanta n'u haminako n'u jɔrɔko Mali kɔnɔ. A ko dante Cheikh Modibo Jara la kosɛbɛ. sigi nin kɔnɔna na u y'u da don a la k'a fɔ a ma nɔgɔ dɛ barisa olu ye maa ye maa dɛsɛlenw maa minnu ka adamadenya ka gɛlɛn ka sabu kɛ olu caman kɔni bana sonyɛli ma ka ban yuruguyurugu ma ka ban namara ma ka ban nkalontigɛ ma k'a fɔ k'u bɛ balo u wɔsiji la olu de ye fer ta k'a da tasuma sanfɛ k'a fɔ k'u bɛ maaw ka fini pase walasa u kana kɛ jugusago ni fadensago ye. U k'u balo sɔrɔ. U k'u balo sɔrɔ. U ka denbaya balo sɔrɔ. Gɛlɛya ni tilennenya kan. Kosɛbɛ. O de ye olu ka baara ye. Nafolo kɔni t'olu bolo dɛ. Nka min ye olu seko ye ani u dɔnko ani u ka degun olu bɛna o bɛɛ kɔni da Cheikh Modibo Jara tulo kan k'a lajɛ ni a bɛ se ka olu dɛmɛ cogoya min na. U ka jɛkulu ɲɛmaa ka kɔrɔfɔw la a ko finipase baara olu bɛ gɛlɛya sɔrɔ, gɛlɛya min ka ca kosɛbɛ. Bana bɛ o la kosɛbɛ. Charbon gazi Ibrahim Diallo Thiou a ka jugu dɛ. N'i ye paseli kɛ Abdou n'i tilala kosɛbɛ mun yɛrɛ recommandelen dɔw ye kosɛbɛ ka nɔnɔ min siga t'a la. Charbon gazi ani tasuma finɛni kosɛbɛ ka taa se ni olu taara sɛgɛlafiɲɛbɔ la nafolo tɛ sɔrɔ olu bolo k'u ka denbaya balo. Ni i kɔrɔla walima ni bana y'i minɛ i bɛ degun kɔnɔ i t'a dɔn i b'a kɛ cogo min. Charbon min ni o bɛ bɔ yiri de la olu ka baara fana kɛlen bɛ sababu ye ka gɛlɛya don kungo kɔnɔna la. Sanga ni waati o ni eaux et forêts maaw bɛ ɲɔgɔn na baara ma nɔgɔ. O ye nin haminako ninnu bɛɛ da Cheikh Modibo Jara tulo kan k'a jira Cheikh Modibo Jara la n'a bɛ se ka olu dɛmɛ nafolo la, nafolo min n'a a bɛna bila sen kan walasa olu ka se ka dɔɔni sɔrɔ o la ka se ka u ka siniɲɛsigi labɛn walima u ka se ka dɔɔni ta la ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ u ka baaraw la ka se ka baarakɛminɛnw san walima ka se ka yɛlɛma don baarakɛminɛnw ta cogoya la min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye u ka se ka bɔ tasuma funtɛni ani charbon gazi la. Ni Cheikh Modibo sera ka olu dɛmɛ o la a bɛ diya olu ye kosɛbɛ. O kunnafoniya ninnu tɛmɛnen kɔfɛ Cheikh Modibo Jara a ye kuma ta a ko ale b'u u hakili latigɛ k'a fɔ ale ka jɛkulu min ka koɲɛ bɛnnen bɛ wariko ma a bɛ na o jɛkulu ni finipasilaw ka tɔn u bolo di ɲɔgɔn ma u ka se ka nafolo kasabi dɔ bila sen kan walasa finipasilaw haminako ni jɔrɔ min b'o la dɔ ka se ka bɔ o gɛlɛya la. O tɛmɛnen kɔfɛ fana a ko n'i y'an ka jamana ta k'a lajɛ tile min b'an ka jamana kɔnɔ kosɛbɛ ni ale ye se sɔrɔ n'a ye ɲɛmaya sɔrɔ ale bɛna fɛɛrɛ ta o tile in ka se ka bayɛlɛma ka kɛ tasuma ye kosɛbɛ walasa min ye finipasɔrɔw ka baara ye a ka nɔgɔya u bolo. Diɲɛ
sera dankum masisa charbon ale ni taji Ibrahim Diallo chu o bara be ka sumaya clé ka se fien ale ni gazi maaw bɛ ka baara kɛ ni o de ye kosɛbɛ Cheikh Modibo Jara ka kɔrɔfɔla a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi laɲini min bɛ ale la ka ɲɛsin jamanadenw ma gɛlɛya min bɛ jamanadenw kan o bɛɛ lajɛlen ka se ka wuli ka bɔ u kan n'i y'a ye ale donna parti politique la dɔwɛrɛ tɛ dɛ maa minnu bɛ n'u bɛ politique tɔn na an ka jamana kɔnɔ olu ye politique kɛ tigɛna ye olu ye politique kɛ galontigɛ ni namara ye o de kɛra sababu ye ale Cheikh Modibo donna la a ka se ka ɲɛkura di politique ma an ka jamana kɔnɔna na hali bi Cheikh Modibo Jara ko laɲini min bɛ ale la jamana kɔnɔna fantan naani bɛɛ lajɛlen na yurugu yurugu o ka se ka kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nafolo dungo juguya o ka se ka dabila ka ɲɔgɔn dɛmɛ galon kan o ka se ka dabila foroba cakɛbɔdaw olu tiɲɛni minnu kɛla bi o waleya ninnu o bɛɛ lajɛlen ka se ka dabila a ko ale ka kuma in n'a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan jɔsen 5 de bɛ ale Cheikh Modibo Jara bolo ka ɲɛsin jamana ɲɛtaa ma o jɔsen 5 in na ɲɛtaa ka se ka sabati duguma maaw ka yɔrɔ maa minnu bɛ n'o ye duguma baarakɛlaw i n'a fɔ finipasilaw ka se tailleur dɔgɔcilaw ka se menuisiers o n'a ɲɔgɔnna caman o kɔfɛ min ye sɛnɛ ye ka se ka sɛnɛ yakubaya k'a yiriwa an ka jamana kɔnɔ bagan mara ka se mɔni ma o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se ka jidi ka se kɛnɛya ma min ye kalanko ye min kɔni sigilen don a senkuru kan an ka jamana kɔnɔ a bɛ san caman bɔ ale n'a wuli ka jɔ bila sen kan ale yɛrɛ Brange bɔra fanga la Mali école ma ɲa kabiri Musa bɔra fanga la Mali école ma ɲa kosɛbɛ an filɛ ɲa dingɛ kɔnɔ hali bi siga foyi t'a la ka se yɛlɛma kura min kan ka don jamana yɛrɛ foroba cakɛbɔdaw kɔnɔna na o baara ninnu ka se ka yakubaya ale Cheikh Modibo Jara ka laɲini ye o waleya ninnu de ye kuma kuncɛla finipasilaw ka ɲɛma n'o ye Hama ye a ko ale kɔni b'a ɲini Cheikh Modibo Jara fɛ bolodi ɲɔgɔnma in ka se ka to sen kan u ni ɲɔgɔn cɛ wa donna nataw la olu finipasilaw na bɔ ka kɛ jamakulu ye k'a yira diɲɛma la k'u bɛ Cheikh Modibo Jara kɔ bi u b'a kɔ sini barisa laɲini min bɛ olu la olu dara la k'a fɔ k'a bɛ se ka olu dɛmɛ ko barisa Cheikh Modibo de kɛra maa fɔlɔ ye politique tɔn maaw la min wulila ka se olu ma barisa maa caman ɲinɛlen don olu kɔ an ka ŋara dɔw ka kuma k'ale tɛ chèque ko la kosɛbɛ ko k'a jɛ bɔ kontan k'a d'u ma n tɛ chèque ko la n bɛ wari mugu de fɛ k'a bɔ k'a di yan ko dɔ kɛra nɛgɛnni na kosɛbɛ Cheikh Modibo Jara a ka ninnu dɛmɛ kosɛbɛ paselikɛla dɔgɔcilaw kosɛbɛ tailleur menuisier tôlier kosɛbɛ nin de la an b'a fɔ k'a fɔ ko il faut faire la politique autrement kosɛbɛ Cheikh Modibo Jara bɛ ka nin de kɛ siga foyi t'a la o b'a dɔn musow ka tɛgɛrɛ fɔ ka taa tobilikɛ barama san ka taa basiw san ka taa chaise san o si tɛ kosɛbɛ nka ninnu paselikɛla minnu bɛ paseli kɛ u bolo la charbon na ni courant tɛ u ka ca koyi u ka ca dɛ u ka ca dɛ ni ye commune 6 in paselikɛlaw ani région paselikɛlaw ni ninnu votera ye hali n'a ma kɛ président ye n'a ma se kuluba a bɛ se ENA yɔrɔ la dɛ siga foyi t'a la tiɲɛ tɛ siga foyi t'a la nka a fana ye a dalakan komi bamanan don a bɛ fɛn min fɔ a b'a kɛ Ouattara Ibrahim Diallo Thiou cɛmancɛ fanga la san 2000 ni san 12 kosɛbɛ n y'a fɔ n ko jamana den dɔw bɛ yen n'u ye hɛrɛ kɛ jamana ye n'u ye ɲuman ta ka jamana a ɲɛsin jamana ma kosɛbɛ an k'u tanu sanu ka sa siga foyi t'a la hali n'u b'a fɔ ko karisa bɛ taa wari de d'u ma kosɛbɛ mɔgɔ de bɛ na wari d'aw ma yan Cheikh Modibo Jara cɛmancɛ fanga la san 2000 ni san 12 o kɛra a y'i tagama ka taa dibida la kosɛbɛ a jiginna mobili kɔnɔ a donna a ye fɛnw da ɲininkali kɛ kosɛbɛ karɔti ye joli ye tomati ye joli ye malo ye joli ye kaba ye joli ye suno ye joli ye farin ye joli ye sukaro ye joli ye aw b'a san joli kosɛbɛ premier ministre k'a kɛ a kɛra Cheikh Modibo Jara ye ale ya kɛra maa fɔlɔ ye min y'o waleya kɛ ni mun ye mun kɛ an k'o fɔ siga t'a la wa sukaro da jiginna siga t'a la farin mugu da jiginna malo da jiginna kosɛbɛ mɔgɔw ye dumuni kɛ a sunkalo a ɲɔgɔn sunkalo tɛ kɛ siga t'a la sukaro nana fɔ 80 y'a faamu malo kelen nana 70 ni 5 o kɛra Cheikh Modibo ka transition premier ministre ya hukumu de kɔnɔ kosɛbɛ ni mun ye mun kɛ an k'o fɔ o tuma paselikɛlaw a ka hakili to ninnu na u ka ca koyi siga t'a la kana lajɛ ninnu ka ca dɛ
u ka ca wallahi u ka ca yɛrɛ de quartier o quartier la i bɛ se ka taa sɔrɔ passelikɛla 20 bɛ yen a bɛ ca a dɔw bɛ caya n'u ye a dɔw bɛ caya n'u ye siga t'a la a k'i hakili to ninnu na a ye layidu mun ta bamanan don kosɛbɛ mɔgɔ tɛ layidu ko kuma timɛlen ko kuma f'a ɲɛna ni bamanan cɛ a bɛ bɔ Segu de siga t'a la a ye layidu mun ta a k'a lajɛ a ka dɔɔni di ninnu ma bani a k'a lajɛ ninnu ka kulekan n'a y'a mɛn n'a ye i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ ko ka taa passelikɛlaw fɛ yen a ka dɔgɔ politique ɲɛmɔgɔ mun bɛ taa ninnu fɛ yen dɛ kosɛbɛ n k'u bɛ mɔgɔw invité ka taa salle climatisée de la ka taa réunion kɛ nka passelikɛla salle climatisée b'o bolo ayi u b'u sigi fuga kɛnɛ de kan siga t'a la u bɛ kuma ayi dimɔgɔw bɛ ka sigi u la wallahi tiɲɛ tɛ siga t'a la ni fitiri sera sosow b'u kin wallahi Cheikh Modibo Jara n'a ye nin kun a jara a ka layidu a ka time a y'a kɛ kɔrɔlen jamana in kɔnɔ Abdou bɛɛ tɔgɔ b'i kɔ dɛ siga t'a la siga t'a la transition 2012 wallahi a ye lafiya mun di maliyɛnw ma a y'i jɔ yɔrɔ min wallahi an tɛ ɲinɛ o kɔ fo k'an sa siga t'a la an kunnafonidilaw an tɛ ɲinɛ o kɔ siga t'a la n'o tɛ a san an tun tɛ se ka taa sukaro bɔrɔ di an buraw ma siga t'a la sukaro kilo 5 ka taa di an buraw ma mais ale ye sukaro da jigin sukaro nana fo 7,000 ani 800 an ye bɔrɔ san siga t'a la an taara kilo 5 di an buraw ma an b'a fɔ a ka nin hakilina in na ni maa mun b'i hakili to dugumamɔgɔw la n'o tɛ fɛn de b'ale bolo mun na a bɛ taa passelikɛlaw fɛ yen malidenw don a y'u jate bamanan don a t'i yɛrɛ fisaya mɔgɔ ale de ko 400 politique la an n'a delila ka taa Sikaso ɲɔgɔn fɛ a ko 400 k'a bɛ mun di ɲɛmɔgɔ ye a tɛ foyi ɲɛ k'a bɛ mun di ɲɛmɔgɔ ye i bɛ 400 d'i ma sisan i b'a dun k'ale tɛ wari di a tɛ foyi ɲɛ a bɛ se ka baara ɲini ka di jamana kɔnɔdenw ma siga t'a la a bɛ se k'aw dɛmɛ cogoya wɛrɛ la mais ka to ka 400 biyɛnni bila i kun k'a di k'ale t'o kɛ nafa foyi t'a la a tɛ balani organiser a tɛ 400 di siga t'a la o tuma nin hakilina in ala k'a ɲɛ a bolo ami passelikɛlaw fana ala k'u ni Cheikh Modibo Jara ala k'u kanbɛn ko faw ka na no arabi kunnafoni hukumu kɔnɔna na Abdou Ibrahim Jalatu fɛn dɔ bɛ yen kosɛbɛ maaw bɛ jɔ a la nka maanifinya daminɛ n'a laban kosɛbɛ ale Abdou ni maa bangera fo wolosɛbɛn de ka k'i la siga foyi t'a la o tɛ kelen ye awɔ Abdou ni maa n'i fatura certificat de décès tɛ k'i la fatuli sɛbɛn o sɛbɛn filaw anti importance don a la nka importance mun b'a la a ka bon hakili ma siga foyi t'a la n'i fatura i tɛ dɔn kaburu kɔnɔ fo aw ka taa certificat de décès di kaburu gardien ma siga t'a la an bɛ kaburu gardien an b'u fo a man ca kunnafonidilaw ka i intéressé ninnu na siga t'a la maa min fana bɛ maaw ka sɛbɛn laban k'o dilan n'o ye acte de décès a bɛ ministère de l'intérieur kɛrɛfɛ n'o ye Jakite kosɛbɛ an b'a fana fo an bɛ kaburu gardien fo i y'a faamu siga t'a la nin sɛbɛn fila acte de naissance acte de décès Abdou ko faamaw ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ a ko kan kosɛbɛ a kɛnɛ kan e bɛ dɔ kalama kosɛbɛ Ibrahim Jalatu don min sigilen bɛ diɲɛ tɔgɔ la min ye sɛbɛnfurako ye ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ma o ta ko nanna n'an b'a wele ko 4e journée africaine de l'état civil o yakubara an ka jamana kɔnɔna na nka ɲinanta dadoli nana kɛ min na o tɛ dɔwɛrɛ ye maaw ka se ka bɔ ka taa u tɔgɔw sɛbɛn ni jamana marabagaw y'a laɲini k'a fɔ k'u mago bɛ maaw la ka se ka maaw sɛbɛnfuraw sanfɛ ale ni bana jugu min bɛ an ka jamana kɔnɔ bi n'a bɛ wele ko coronavirus n'a yelen bɛ diɲɛ jamana caman fana na ɲɛfɔli ka se ka kɛ jamana kɔnɔdenw ye o kunkanko la ka se mara yɛrɛ cɛbɔli ma o baara minnu bilalen bɛ sen kan an ka jamana kɔnɔ o tɛ ɲɛ cogoya si la fo sɛbɛnfuraw a ka kɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen bolo ale ni jate baaraw fana nana bila sen kan jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen sen ka don o baaraw la a yirala k'a fɔ nafa min bɛ nin baara in na a nafa tɛ fɔ ka ban minisiri min ka koɲɛ bɛlen bɛ adamadenya hakɛ sabatili ma n'o ye Mamadu Kasoge ye ale ka sariya kosɛbɛ ale ka jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw la fo ka taa se jɛkulu min ka koɲɛ bɛlen bɛ jamana kɔnɔdenw ka sɛbɛnfurako sabatili ma n'o o ɲɛmaa ye Dr Abdoulaye Alkadi ye o ni maa fila u ko laɲini min bɛ olu la sɛbɛnfurako la malidenw kana kulonkɛ k'a la cogoya si la ni wolosɛbɛn don ni bangeli kɛra masaw ka u jija cogoya bɛɛ lajɛlen na ka se ka taa sɛbɛnfura ta n'o ye wolosɛbɛn ye k'a ta i den na ale ni ka mara ka ɲɛ n'a fɔra ko jate bɛna kɛ i n'a fɔ recensement nansarakan na ni o fana bɛna kɛ i n'a fɔ maaw bɛna bɔ ka yaala jamana kɔnɔna na ka don maaw ka du kɔnɔnaw la
walima ka taa sigidaw la ka maaw wele a ye na aw tɔgɔw sɛbɛ aw jaw ka ta kunnafoniyaw ka di bɛɛ lajɛlen ka bɔ ka se ka taa nin baara ninnu kɛ gɛlɛya ni tilennenya kan a bɛ kɛ sababu ye ka baara yɛrɛ nɔgɔya kiiri tigilamɔgɔw bolo a bɛ kɛ sababu ye ka baara yɛrɛ nɔgɔya mairie tigilamɔgɔw bolo Ibrahim Diallo Thiou an ka jamana kɔnɔ bi n'i wulila k'i bɛna passeport ta i ni gɛlɛyaba bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bon sen kan bon kun kan a sababu fanba ye carte ɲina ko ye o carte ɲina ko in n'an ye o jateminɛ bi carte ɲina a kɛtɔ i ye tɔgɔ ni jamu min fɔ ye ani bange yɔrɔ min fɔ ye ani sisan min fɔ ye o kunnafoniya kelenw olu de kan ka kɛ i ka wolo sɛbɛn kan Ibrahim Diallo Thiou n'o o kunnafoniya ninnu dɔ fɔna ɲɔgɔn kɔ Ibrahim Diallo Thiou i bɛ se ka san kelen kɛ carte ɲina i bɛ se ka san kelen kɛ passeport ɲini la i t'a sɔrɔ passeport ko yɛrɛ an ka jamana faaba kɔnɔ bi Bolikason-Bugu la Ibrahim Diallo Thiou n'i wulila nɔfɛ ni i taara sɔgɔma sɔli fɛ Nina i bɛ se ka dɔgɔkun 2 kɛ i bɛ taa sɔrɔ aran fara n'i sera sɔgɔmada fɛ kuma dɔ i bɛ taa sɔrɔ jama ye a bɔlɔn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fa tellement que mɔgɔw mako b'a la o dun tɛ ɲɛ cogoya si la fo sɛbɛnfura ninnu an k'u matarafa Abdou Mali sɛbɛn kosɛbɛ Mali sɛbɛn de ye sɛbɛnlankolon ye Afrique bɛɛ kɔnɔ siga t'a la a bɛɛ bɛɛ bolo siga t'a la a b'an kɛrɛfɛ jamana in maaw bolo minnu bɛ taa ko kuntanw kɛ minnu bɛ taa kɔgɔji siraw fɛ siga t'a la ni i sera Espagne jamana kan wala Mauritanie frontière la an ka maa minnu bɛ taa kɔgɔji fɛ k'u bɛ taa nazara jamana la ani africain caman n tɛna jamana tɔgɔ fɔ siga t'a la Mali sɛbɛn de bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen bolo anw de ka sɛbɛnw ye sɛbɛn kolonw ye siga t'a la Afrique bɛɛ lajɛlen siga t'a la ka d'a kan an ka faamaw m'an ka sɛbɛnw lakalan an ka faamaw m'an ka sɛbɛnw lakalan i bɛ taa passeport malien sɔrɔ dɔw bolo malien tɛ i bɛ taa nina sɔrɔ dɔw bolo malien tɛ i bɛ taa carte d'identité nationale sɔrɔ dɔw bolo malien tɛ anw ka sɛbɛnw ma lakana siga t'a la an ka sɛbɛnw lakanabaliya i b'a fɔ k'an ka kuranko Mali indépendance san 61 septembre nata in na an ka kuranko tɛ ɲɛnabɔ an ka sɛbɛnko tɛ ɲɛnabɔ bɛɛ bɛ se k'anw ka sɛbɛn ta siga t'a la fo ni nana i ma 1000 2000 di fini donna dɔw ma a fɔra yɛrɛ an ye kibaruya laban mun mɛn an dɔgɔnin Kasim na kosɛbɛ ko Mauritanie ni Mali frontière la k'u bɛ carte d'identité dilan ye hari n'u t'i ban ni fa tɔgɔ dɔn Allahu akbar u b'a d'i ma k'olu bɛ yen k'olu nana wari ɲini de la i b'a k'u tɛ sara kalo la Allahu akbar i bɛ taa dɔrɔn u b'a dilan ka d'i ma Ghanéen bɛ na u b'a dilan ka d'i ma Nigéria bɛ na u b'a dilan ka d'i ma Gambien bɛ na u b'a dilan ka d'i ma kosɛbɛ anw ka sɛbɛn de ye sɛbɛnlankolon ye Afrique kɔnɔ n'an ka faamaw ma wuli k'u jɔ ka sɛbɛn an ka sɛbɛnw ka valoriser kosɛbɛ hali Mali wolo sɛbɛn dunanw b'a ta an ka passeport dunanw b'a ta siga foyi t'a la an ka carte d'identité dunanw b'a ta an ka nina dunanw b'a ta kosɛbɛ mais mun de kɛra o de b'a di Ibrahim Diallo Thiou i bɛ taa mɛn ko dɔ ye waleya jugu dɔ kɛ jamana dɔ la ko maliden de kun don jamana an kɛrɛfɛ jamana caman bɛ yen u bɛna sɛbɛnfuraw ta anw fɛ yan ka taa 2000 3000 n'u taara kojugu ninnu kɛ i b'a mɛn ko maliden de kun alors que maliden tɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen u y'u ka sɛbɛn u y'a bɛɛ kɛ biométrique ye sɛbɛn min bɛ ɲini mobili la tɔgɔ sɛbɛn dɔ bɛ ɲini mobili la ko carte grise u y'a bɛɛ kɛ biométrique ye très bien o ɲɛna yɛrɛ u ka carte d'identité ni fɛn passeport ni fɛn u y'a bɛɛ kɛ biométrique ye kosɛbɛ Abdou mun bɛ anw bɔlen an k'o kɛ o se b'an ye an bɛ se k'o kɛ tellement nafolo dira an ye an ka sɛbɛnw yɛrɛ sauvegardelen tɛ an ka sɛbɛn bɛ bɛɛ bolo kosɛbɛ an ye mun de kɛ Ala la an ka faamaw ka wuli kosɛbɛ u k'a kɛ malien u k'an ka carte d'identité u k'a kɛ biométrique ye kosɛbɛ u k'a kɛ biométrique u k'a kɛ san 5 ou bien san 10 yɛrɛ yasa an ka sɛbɛnw ka se mɔgɔ si kana se ka falsifier siga t'a la mais an ka sɛbɛn bɛɛ lajɛlen de bɛ falsifier an ka diplôme bɛɛ lajɛlen de bɛ falsifier i ye kuma dɔ fɔ tan o kuma nafa b'a la kosɛbɛ n'i y'i si yɛlɛma sisan i si dɔ dun tun bɛ nina kan e ka bac attestation b'i bolo wala i ka licence kosɛbɛ i tɛ se k'o yɛlɛma cogo di i tɛ se e bɛ se k'o yɛlɛma cogo di i tɛ se o tɛ kabako ye o de ye kasara yɛrɛ o de ye kasara ye kosɛbɛ kosɛbɛ siga t'a la tɔgɔ ni jamu ni sisan bɛɛ b'o sanfɛ Ibrahim Diallo Thiou
min ye farafina jamanaw ka faraɲɔgɔnka kuluba n'a bɛ wele ko Union africaine o ɲɛmaa min tun bɛ nin kɛnɛ kan n'o ye Hugues Martial Penda ye ale ko farafina gun sanfɛ bi an k'a dɔn k'a fɔ ni sɛbɛnfura ninnu t'i bolo min ye kɛnɛya ko ye ale ni kalanko hali ni adamadenya hakɛ yɛrɛ sabatili ko a bɛ gɛlɛya dɛ ni sɛbɛnfura dafalen b'i bolo i ka baara bɛ nɔgɔya nka ni a t'i bolo a bɛ kɛ sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ don i ka hakɛw sabatili la o kɛra sababu ye an ka minisiri min ka koɲɛ bɛnnen bɛ adamadenya ko sabati ma n'o ye Mahamadu Kasoge ani dosariya minisiri kosɛbɛ ale ko ni an ka jamana ta k'a lajɛ ani farafina gun kɛmɛ sara la ko maa 87 wolosɛbɛn n'o ye ni bangela min bɛ sɛbɛnfura min kan ka di o ye wolosɛbɛn ko o ko ninnu kɔni sabatilen don dɔɔni hali n'a yirala k'a fɔ an kan k'an jija ka dɔ fara baara kan ka sanga o waleya ninnu ma camancɛ fanga tigilamaw ko u b'a ɲini u fɛ u ka se ka o jija adamadenya hakɛ sabatili u ka se ka lasabata an ka jamanaw kɔnɔna na ale ni coronavirus fana kɛlɛli u ka se ka lasabati barisa olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye adamadenya hakɛ sabatili o waleya ninnu ka se ka jidi Mali kɔnɔ ani farafina yɛrɛ gun yɛrɛ sanfɛ an bɛ to o sira kan fo kana se Europe gun ka faraɲɔgɔnkan kuluba n'a bɛ wele ko Union européenne o ɲɛmaa min fana tun bɛ n'o ye Salvador Pinto ye ale fana ko ale bɛ kuma ninnu bɛɛ lajɛlen sɔn ji la k'a fɔ furu sɛbɛn ale ni saya sɛbɛn ka se bangeli sɛbɛn ma ko nin sɛbɛn ninnu adamaden kan ka i jija cogoya bɛɛ lajɛlen na nin sɛbɛn ninnu kana se ka kɛ sɛbɛn lafulen ye an bolo barisa adamaden ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ nin sɛbɛn nin kɔnɔ i ka adamadenya hakɛ fana i ni hakɛ min ka kan n'a ma ɲɛ a bɛ d'i ma i balolen walima i fatulen a bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ nin sɛbɛn ninnu de donc ko an bɛɛ lajɛlen k'an jija an kana nin sɛbɛn ninnu labila kosɛbɛ nin sɛbɛn ninnu ne tun ɲinɛna tɔ kelen dɔ kɔ n'o tɛ bange sɛbɛn furusiri sɛbɛn ani saya sɛbɛn kosɛbɛ nin sɛbɛn ninnu kan ka matarafa m'a f'i ɲɛna ko ni su nana kaburuda la gardien bɛ gardien la n'i ma certificat de décès yira a tɛ su don dɛ i ka su tɛ don i b'o de di fɔlɔ aw bɛ tila ka taa suturali kɛ o tuma nin sɛbɛn 3 ni lajɛ mun kɛra tiɲɛ dɔn ni lajɛ in ye lajɛ sahalen ye tiɲɛ dɔn buna hadamaden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen kan ka nin sɛbɛn sɔrɔ ko faw ka na Mali kunnafoni hukumu kɔnɔ Abdou jumɛn b'i i bolokɔrɔ ye Ibrahim Diallo Thiou an balakaw u burujali min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma muso ka dangariw ka hakɛw la u ka hakɛw la k'u ka dabila ten sa Allahu akbar u ka dabila gosili kosɛbɛ ka muso kɛ i b'a fɔ ko ayi ko maninfin tɛ i ma nɔgɔ si Ibrahim Diallo Thiou n'a sera to u ka dabila Ibrahim Diallo Thiou min yɛrɛ bɛ na i dabali ban o kuma yɛrɛ fɔra an ka sanfɛ kalandenw olu ka sigi dɔ senfɛ i b'a ye k'a fɔ an ka sanfɛ kalandenw an balakaw u hami b'u la u jɔrɔ b'u la olu ye sigi dɔ kɛ k'a fɔ an baw ale ni an dɔgɔmuso an'an kɔrɔmuso degun ni gɛlɛya min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ale ni wolomali min bɛ ka ta ka ɲɛsin u ma ko o ka dabila ten ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o kɛra sababu ye Europe gun jamanaw ka faraɲɔgɔnkan kuluba ale ni diɲɛ siriki naani fana jamanaw ka kuluba ani an ka minisiriso min ka koɲɛ bɛnnen bɛ musow ani den ale ni denbaya ka koɲɛw sabatili ma olu ye nin sigi in kɛ k'a fɔ ko u bɛɛ lajɛlen ka se ka fara ɲɔgɔn kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma an ka sigidaw la jamana kɔnɔnaw la musow bɛ faliba baara mun na yen musow bɛ degun mun kɔnɔ yen bɛnkanni min bɛ ka k'u kan u ka hakɛ minnu bɛ ka buruja ko o baarajugu ninnu ka se ka dabila ten ko an ka wuli k'an jɔ musow ka hakɛ denmisɛnninw ka hakɛ u ka se ka o lasabati an balakaw u ni lakɔli ka kan u ka se ka don kalan na ka se ka kodɔn ten ka se ka diɲɛ taasira kura ninnu faamu ka se ka bɔ dibi la u jɔyɔrɔ min bɛ u la jamana kɔnɔ u fana ka se ka u ka seko n'u ka dɔnko yira jamana ɲɛtaa sabatili la nin jɛkulu in ka sigi kɔnɔna na u ko n'i ye Mali yɛrɛ ta k'a lajɛ an balakaw minnu bɛ togodaw la u sɛgɛlen don jamana marabaw u ka se ka fɛɛrɛ ta ka hakilina ni ŋaniya ɲumanya ta ka ɲɛsin u ma ka se ka u dɛmɛ togodala musow u ka baaraw kɛcogoya min ye sɛnɛ ye ka se
cakɛ misɛnnin ninnu ma u bɛ minnu kɛ u ka se ka u dɛmɛ u la u ka hakilina ni sariya dɔw ta minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ yɔrɔ minnu bɛ bɔ an ka jamana marabagaw yɛrɛ yɔrɔ ka se ka olu bila sen kan k'a di an balakaw ma u ka se ka dɔ kɛ ale ni an balaka musomanninw ka se ka olu fana don kalan na n'u minnu bɛ kalan na u ka se ka olu dɛmɛ u ka se ka kalan yɛrɛ kɛ ka se ka kalan tɔnɔbɔ kosɛbɛ Abdou n bɛ mun fara nin kan i b'a dɔn dɔn kibaru tɛmɛnen ninnu na kosɛbɛ n y'a fɔ ko ni cɛ mun ko muso ko la femme n'est rien toi même tu n'es rien siga t'a la e yɛrɛ tɛ foyi ye i y'a faamu kosɛbɛ Abdou muso Ala ka barika don muso la amina yɛrɛ bi an bɛ fɛn o fɛn na muso ni ko i ye président ye kosɛbɛ muso i ye colonel ye muso siga t'a la i ye professeur ɲuman ye muso i ye journaliste sarama ye muso siga t'a la i ye faamu ko muso ministre fara député kan cɛ yan mɔgɔ isa bɔra muso la siga t'a la muso kana muso kɛ i b'a fɔ ko jɔn i kana muso kɛ i b'a fɔ ko non ko tigi t'a la siga t'a la ko somɔgɔ t'a la siga t'a la cɛ minnu bɛ muso minɛ k'a bɔ k'a jogin Allahu akbar dɔw yɛrɛ bɛ yen u bɛ maramafɛn ta ne yɛrɛ kɔni ma se k'a faamu olu ye fataw de ye Allahu ka muru ta k'a don i muso kɔnɔ wala ka marifa kɛ k'i muso faga Allahu akbar i furumuso Abdou Ala k'an kisi Ala k'an kisi Ala k'an kisi ka muso faga n'i y'a fɔ yan n ko i b'i ka du u b'a fɔ ye ko terrain bɛ yan fɛ Abdou u b'a fɔ ye ko 2 millions 3 millions an bɛ taa terrain jalan san tiɲɛ tɛ siga t'a la i sɛgɛnna ma wallahi n'i taar'o san i b'o jɔ n'a banna je dois mon fiancé siga t'a la i b'i fiancé ni jɔn muso tɛ muso i b'i fiancé furusiriw ni fɛn bɛɛ bɛ kɛ a bɛ don i ka so kɔnɔ a bɛ don i ka so kɔnɔ tuma min o y'a sɔrɔ ngɛrɛninw de bɛ kasi i ka so kɔnɔ siga t'a la ani siranterew tiɲɛ tɛ siga t'a la n'i y'a furu ka na jɔn bɛ du lafa muso tiɲɛ tɛ an balakaw so banna tuma min est-ce que denmisɛnnin kasikan tun bɛ yen siga foyi o sabu ye jɔn ye an balakaw muso tɛ siga t'a la a b'a kɔnɔfa den wolo e ye tiɲɛ tɛ siga t'a la o denw ta denw b'u ta denw sɔrɔ o tɛ mɔden ye mɔdenw ye olu fana b'u ta denw sɔrɔ ni Ala si di mɔgɔ ma tulomasama o tɛ tulomasama ye olu fana b'u ta denw sɔrɔ fufafu dɔw bɛ yen u b'u fufafu ye siga t'a la i ka du bɛ kɛ taw a bɛ fa wallahi musokɔrɔba in de don dɛ siga t'a la a mɔmɔ a sababu ye ni musokɔrɔba in de siga foyi t'a la bi kumalenkuru dimi b'a la wallahi bi kɔ dimi b'a la ɲɛw tɛ sɔn musokɔrɔba in de siya filɛ nin ye k'i ka du fa tew siga foyi t'a la tiɲɛ tɛ siga t'a la ni maa min ko muso man ɲi e de man ɲi kamalenkɔrɔ fɛn o fɛn b'o fɔ e yɛrɛ man ɲi siga o kɔni e man ɲi e tɛ foyi ye siga t'a la n'o tɛ Ala ye barika don muso la an yɛrɛ bɛ dugawu kɛ Ala ka barika don muso la tuguni ni muso tɛ yen mɔgɔninfinya tɛ yen ni muso tɛ yen kabila tɛ yen siga t'a la ni muso tɛ yen dugu tɛ yen siga foyi t'a la ni muso tɛ yen région tɛ yen siga t'a la ni muso tɛ yen commune tɛ yen ni muso tɛ yen jamana tɛ yen siga t'a la tiɲɛ tɛ o tiɲɛ o tuma an ka musow fo ka musow barika da ne y'a fɔ yan ko 31 juillet ko musow ka don nka dɔ ye ne wele k'a fɔ ne ɲɛna ko musow ka don ye don bɛɛ ye don bɛɛ a lajɛ olu de u bɛ wuli fin kɔnɔ a lajɛ 5h30 o y'a sɔrɔ dugu ma jɛ dɛ a bɛ jikalan di gatigi cɛ ma a b'a ka seliji ta a bɛ taa misiri la o y'a sɔrɔ mɔni sumayara i y'a faamu o bɛ taa baarakɛyɔrɔ la a bɛ denmisɛnninw ta d'u ma olu b'o min u bɛ taa baarakɛyɔrɔ u bɛ taa école la tiɲɛ tɛ a bɛ to baara la fo 21h a bɛɛ bɛ wuli fin kɔnɔ a b'i da fin kɔnɔ siga t'a la Abdou o man kan bonya o kan ka bonya o man kan bonya siga foyi t'o la kamalenkɔrɔ n'i y'a ye a b'i disi gosi muso belebele dɔ de b'a kɔ Nelson Mandela ye san 27 kɛ kaso la an ba Winnie Mandela ale tun bɛ yen siga t'a la a kɔ ale de y'a ka kɛlɛ tɔ kɛ n'i ye kamalenkɔrɔ fɛn o fɛn ye k'i disi gosi siga t'a la muso ɲagalenba dɔ de b'i kɔfɛ o tuma Ala ka barika don musow la cɛ mun ko muso tɛ fɛn ye e yɛrɛ tɛ fɛn ye wa Ala tɛ barika don i ka foyi la wa ni muso da tɛ fɛn o fɛn na a tɛ ɲa dɛ n b'o f'i ye dɛ siga t'a la sigikafo réunion ko kɛlɛba o fo muso ka kɛ kɛnɛ kan siga t'a la ni musow tɛ yen a kɔgɔ t'a la se dɛ siga foyi t'a la an bɛ musow an b'u fo kosɛbɛ jɛkulu dɔ sigira ko projet Suède kosɛbɛ u ka laɲini bɛnnen don muso ka yiriwali siga foyi t'a la an balakaw ani musomanninw ka kalan u ka kalan ani ka sɔrɔ bɛ se ka yiriwa cogo di o yɛrɛ don o jɛkulu kosɛbɛ o kɛnɛ kan Abdou tun bɛ yen siga t'a la
Ibrahim Jalochu anye kunnafoniyaw sɔrɔ ye k'a fɔ u bɛna hakilina ni baara dɔw bila sen kan ka to ka kunnafoniya cari an ka jamana kɔnɔ walasa min ye an balakaw ye olu bɛ se ka u yɛrɛ ta cogoya minnu na u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ka se ka bɔ sigi ni yɔrɔyɔrɔ ni hami na u jigi kɛmɛ sigi la 90 kosɛbɛ u kana da anw cɛw kan kosɛbɛ an fana sɛgɛnna awɔ ani an balaka minnu bɛ kalan na fana ka se ka fɛɛrɛ ni hakilina ɲuman di u ma u ka se ka u cɛsiri kosɛbɛ kalanw kɔfɛ doda ɲuman ka se ka d'u ma ani Mali yɛrɛ joli la an balakaw kana kɛ kɛrɛfɛden ye kosɛbɛ u fana ka hakilina ka lamɛn u fana ka bilasiralikanw ka se ka di nka o tɛ ɲɛ cogoya si la fo ni u kɛra dɔkɛlaw ye f'u ka to ka dɔ de kɛ u ka wuli k'u jɔ nin jɛkulu in n'a bɛ wele ko projet Suède ale ni Strong Together olu fana farala ɲɔgɔn kan ka barosigi kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ nin wala in na an ye min sɔrɔ o la barosigi o filɛ nin an balimaw ani yanfa an bɛ kɛnɛ man ka bi o ye projet Suède ka kɛnɛ ye ni mɔgɔ min ko projet Suède i ko musow u ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye n'i ko musow ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye muso denmisɛnnin fara mɔgɔkɔrɔba kan i kan ka baara ɲɛbila dɔw boloda o baara ɲɛbila o ye jumɛn ye musow ka don ekɔli la n'u donna ekɔli la u ka to ekɔli la ni minnu fana bɔra ekɔli la ka fɛɛrɛ kɛ u ka segin ka na ekɔli la ni minnu ma se ka segin ka na ekɔli la ka fɛɛrɛ kɛ u bɛ se ka baara kalanw kɛ cogo min na n'u ye baara kalanw kɛ o bɛ kɛ sababu ye o bɛ kɛ nafasɔrɔ sira dayɛlɛli ye u ye o tɛmɛnen kɔ n'i ko projet Suède i ko ka musow ka kɛnɛya denmisɛn fara mɔgɔkɔrɔba kan u ka kɛnɛya sabati o kɛnɛya bɛ sabati cogo di kɛnɛya kalanw o bɛ kɛ u kunna n'a fɔra kɛnɛya kalanw a kɛra denko kalan ye den sɔrɔ o kɛra musoya taabolo kalanw ye o kalan mana k'u kunna o b'a tɔ u ka kɛnɛya bɛ sabati n'u ka kɛnɛya sabatira u ka baaraw bɛ ɲɛ u bolo n'o tɛmɛna kɛnɛyaso minnu b'an ka jamana kɔnɔ k'olu kɛnɛyaso sinsin yalasa o kɛnɛyaso ninnu u ka se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ n'u y'u ka baara kɛ ka ɲɛ an b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ muso de ka ca ni cɛ ye musow bɛ se ka bɔ o numa cogo min na o fana bi musow ka baara nɔgɔya u bolo komi a bɛ fɔ bamanankan na cogo min na ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ o hukumu kɔnɔna na nin baara min kɛra projet Suède fɛ a dɛmɛbaaw ye jɔnni ye o ye Banque mondiale Fonds des Nations Unies pour la population AFD ani jɛkulu caman wɛrɛ o jɛkulu ninnu an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ minisiriso caman o fana sen bɛ nin baara in na o minisiriso ninnu fana bi fo o tɛmɛnen kɔ a fɔ mun ma ko organisation de la société civile ONG olu fana sen bɛ baara in na olu bi fo k'u waleɲuman dɔn projet Suède yɛrɛ ɲɛmɔgɔyaso a n'a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ olu fana kan ka fo parce que baara min kɛra a baara ɲɛna o de y'a to partenaires y'a décidé partenaires y'a ŋaniya ka projet ka kurakuraya a bɛ fɔ mun ma deuxième phase an bɛ dugawu kɛ ala k'o deuxième phase ɲɛ ala k'a kɛ an sago ye nin baara in kɔnɔna communication nafa ka bon communication min nafa ka bon an b'a ɲini an ka radio an ka télévision so an ka journaliste an ka sɛbɛnnikɛla bɛɛ u k'an dɛmɛ nin baara in na parce que campagne de communication lancement bi an b'o de kɛnɛ kan hakɛto bɛ nin kan.